Juma septembre kalo tile tan kelen san ba fila ni mugan an minnu sɔgɔlen b'an na an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Sigikafɔba Mali kɔnɔ baaraw daminɛna senasumaya na kunu ka sababu kɛ dɔɔni yamaruya sɛbɛnko ye. Ni aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. Fɛn min tun bɛ ka kɔnɔ Mali fɛ jamanadenw ani diɲɛma bolo o tun ye ni sigikafɔba in ye furancɛla fanga kunkanko ɲɛnabɔli la. A baaraw daminɛna kunu alamisa septembre kalo tile 10 san 2020 a bɛ to senna fo sibiri kalo tile 12. Ko in daminɛ waati la jama hakɛ min tuntunnen tun bɛ CCB da la o tun ka ca kosɛbɛ. Sabula yabona sɛbɛn tun t'a caman bolo ka don lajɛkɛso kɔnɔ. Hali minnu sera ka don u ka yamaruya sɛbɛnw kama baaraw daminɛna a dɔw fana tun bɛ la k'u ka nisɔngoya jira baaraw taabolo la. Denmisɛn minnu tun nana jɛkulu M5 RFP tɔgɔ la olu y'a wajibira k'u ka don ka lakanabaw ma sɔn o ma. A ko fasana u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ lakanabaw wajibiyara k'u yɛrɛ dɛmɛ ni ɲɛjibɔ gaziw ye. O sisi min durula ka fara sanji nani kan yɔrɔ labana ka masumaya a yɛrɛ ye. Sigikafɔba ni ɲɛmɔgɔya bɛ sɔrdasi jɛkulu CNSP ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta bolo. U ka jɛkulu mɔgɔ caman tun b'a nɔfɛ nin ko in na. Colonel Assimi Goïta ka dantigɛ kɔfɛ baarakɛ jɛkulu 5 sigira furancɛla fanga kuntilennanw a n'a bɛnkan dajiralenw fɛsɛfɛsɛli kama. Marifatigi jɛkulu min bɛ Kidali n'o bɛ wele ko SEMA olu dɔrɔn de ka ciden ma se kɛnɛ in kan kunu. Lakana sabatili sɔrdasi sabatora kɛlɛda la jabali masuruna na. Mali kɛlɛbolo 22 min bɛ Alatona ɲɔnɔ sɛrikili kɔnɔ Segu mara la kojugubakɛlaw ye janda o ciden jɛkulu dɔ ɲɛ araba septembre kalo tile 9 san 2020 a ko juguyara kosɛbɛ. Sɔrdasi 3 ni tora a la 5 ɲɛmatununa ka mobili 2 tiɲɛ. A kɛra jabali sɔrdasi kan yɛrɛ masuruna na o n'o cɛ tun tɛ tɛmɛ kilomɛtɛrɛ 2 ɲɔgɔnna kan. Sɔrdasi wɛrɛw cira ka dɛmɛ don tɔw ma. Wulada fɛ nɛgɛ kɛɲa 18 y'a sɔrɔ o mugukanw bɛ ɲɔgɔn na hali bi fo a marifakisɛ dɔw tɔmɔna Kuruma dugu kɔnɔ. Ni kunnafoniw sɔrɔla sɔrdasiw ni sɔrdasikɔrɔw ka minisiriso fɛ mɔgɔ minnu ni tora mugu in na jamana ɲɛmɔgɔw ye tasibila kɛ ka ɲɛsi u ma ka laban ka sɔrdasiw fo k'u waleɲuman dɔn u ka su ni tile cɛsiri la mɔgɔ jugu daga tali la ka bɔ Mali kɔnɔ walasa basigi ka se ka sabati jamana in kɔnɔ. Kafu ɲɛmɔgɔ kura ɲinini kalataw dabɔra. Kafu kolatigɛ jɛkulu ye internet lajɛ min kɛ kunu alamisa septembre kalo tile 10 san 2020 u jɛna ni kafu ka laɲiniw ye ko Cameroun san 2021 kan ɲɛnabɔli tolantanw ani Coupe du Monde Katari san 2022 fana ɲɛnabɔli tolantan minnu tun lajɔra ka sababu kɛ coronavirus ye k'u ka wili. Bɛn kɛra a kan tuguni ko kafu ka san 2020 ladalatɔnsigi ka kɛ décembre kalo tile 11 Addis Abeba Ethiopie faaba la. Nka ko n'o waati y'a sɔrɔ nɔgɔyama don coronavirus la ye ladalatɔnsigi ni kɛyɔrɔ bɛ falen a bɛ kɛ Tanzanie jamana na. N'a y'a sɔrɔ yen fana ma ni banako in na a bɛ kɛ internet lajɛ ye. Kafu ɲɛmɔgɔ falen lajɛba ye san 2021 marisi kalo tile 12 ye araba Maroc faaba la. O siratigɛ la mɔgɔ minnu b'a fɛ ka jɔyɔrɔ in ɲini sɛbɛnw ladonni bɛ daminɛ bi juma septembre kalo tile 11 ka kuncɛ novembre kalo tile 11 san 2020 janvier kalo tile 11 san 2021 jɔyɔrɔ ɲini sɛbɛn minnu sɔrɔla o kunnafoniw bɛ lase tɔn bɛɛ ma. San 2021 marisi kalo tile 12 ye lajɛba ye ka ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔli kalataw kɛ. Amadi min sigira a ɲɛmɔgɔya la san 2017 o ka sarati dafatɔ don. A ma kan bɔ fɔlɔ n'a bɛ segin ka jɔyɔrɔ in ɲini ale ye Madagascar jamanaden.
ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na ni baara labɛnna an ma ko ni NCD ka bolo di ɲɔgɔn ma la aw k'an bɛn waati wɛrɛ